lamɛnbagaw a y'aw bisimila an ka musow ka Malikura musow ka kɛnɛ kan bi jumadonya in na. Awa bi an ye Madame Lelenta Hawa Bababa an y'ale de bisimila. Madame Lelenta Hawa Bababa ale ye Mali muso denmisɛnnin ye. Awa a ye kalanw kɛ ingénieuriya de kan. O kalan min fɛnɛ n'a y'o kɛ musow man ca a filière la. Awa a kɛra o ye fo kana kɛ a y'o baara kɛ ka tila kana don ka sigi o ministeriya jɔyɔrɔ la. Sisan a ka baara banna ministeriya kɔnɔ. Halisa Madame Lelenta Hawa Ba be o baara kelen ninnu de la. Hawa, Madame Lelenta i bisimila an ka kɛnɛ kan, Malikura musow ka kɛnɛ kan. Mun y'a e bila ka kɛ ingénieur ye ka géologie des mines kalan kɛ? Merci beaucoup madame, i ka ɲininkali diyara n ye vraiment. Donc a ka di n ye k'an sigi ka kuma ka baro kɛ ni aw ye. Aw mɔgɔ bɛ fɛn minnu na n'a y'a fɔ n ye ni bɛ se ka minnu jaabi b'o jaabi. Ni ko ko mun ye ne bila géologie kalan na pour que ka kɛ ingénieur ye, fɛn kelen dɔrɔn a kun ka di ne ye, et puis curiosité de fɛnɛ ye n bila la surtout parce que a bɛ fɔ ko sanu bɛ bɔ dugukolo jukɔrɔ. Kana dɔrɔn i t'a fosi dɔn sanu bɛ bɔ dugukolo jukɔrɔ. An dun ɲɛ bɛ dugukolo la, an ɲɛ bɛ bɔgɔ de la, mais ko o jukɔrɔ ko sanu bɛ se ka bɔ o jukɔrɔ, o curiosité de ye ne bila ka taa kɛ ingénieuriya kalan kɛ. Yala e kalan in kɛ nɔgɔya la wa? Kalan in kɛra gɛlɛya dɔ kɔnɔna la, gɛlɛya dɔ kun b'a la. Komi an bɛna tuma min na, an bɛna kalan in kɛ, an bɛnale tuma min na, o y'a sɔrɔ Mali université ko daminɛna. Parce que fɔlɔ la n'i kun ye bac sɔrɔ, i kun bɛ se ka taa directement grandes écoles la. A bɛ fɔ cogo di école ninnu, mais université nalen, o kɛra tɛmɛsira dɔ ye wajibiyala an kan ka taa ka san 2 kɛ yen. Wa n'i y'o san 2 fɛnɛ kɛ, n'i bɛ fɛ ka taa école ninnu na, i kun bɛ concours de kɛ. Donc an nana an y'o kɛ, hali o yɛrɛ la an taara université fɔlɔ min na n'a fɔra ma ko FAST, o kun ɲɛsinnen don dugukolo jukɔrɔ fɛnw de fɛnɛ ma, filière wɛrɛw kun b'a la. O yɛrɛ la o daminɛ la an kun ye an ka promotion na FAST la, an kun ye mɔgɔ 60 de ye, 60. Donc an ye 2 ans kɛ. 2 ans kɛlen sisan concours de nana kɛ pour que ka se ka taa INI na ka t'i ka géologie yɛrɛ yɛrɛ kɛ, i ka spécialisation kɛ. Donc an kɛlen ka concours kɛ o la, an mɔgɔ 12 de passera. 12 in kɔnɔna fɛnɛ na cɛ 10 ani muso 2. Donc kalan in bɛɛ lajɛlen ye san 5 de ye. Aw musomanin 2 minnu passera concours la, yala aw tilala kalan in bɛɛ la ɲɔgɔn fɛ, aw y'a laban wa? An y'a kɛ k'a laban. Ala barika la, an bɛ barika da Ala ye, ka barika da an bangebaaw ye, parce que bangebaaw y'an dɛmɛ kosɛbɛ pour que an ka se ka a kɛ. An b'u foli kɛ an bangebagaw ye. An 2 de kun don, n promotionnaire ni a tɔgɔ ko Aminata Ɲare. Ale fɛnɛ a bɛ baara kɛ mine dɔ kɔnɔna la yen bi. I ye a daminɛ ka don gouvernement baara kɔnɔna na, i kɛra fonctionnaire de ye fɔlɔ, walima i tɛmɛna sira jumɛn de fɛ? Bon, n tilalen sani n ka kɛ fonctionnaire ye, n ye san 2 ɲɔgɔnna kɛ privé la, parce que n ye san fɔlɔ min na n tilala concours ma kɛ, fonction publique concours ma kɛ. Donc ne taara n kun bɛ baara kɛ société belge dɔ bolo. An n'olu kun bɛ baara kɛ, an kun bɛ sondage de kɛ, a bɛ fɔ mun ma ko ka dugukolo sen ni a mansinuw ye ka jigin ka taga lajɛ sanu bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na. N y'a daminɛ ni o de ye. N ye san 1 k'o la. San 2nan na, n ye fonction publique kɛ, ma passé. 3nan de la n ye fonction publique kɛ, n tilalen o san 3 kɔ, donc n ye fonction publique kɛ siɲɛ 2. San 2nan na n y'a kɛ, n passera. N passera dɔrɔn n donna fonction publique kɔnɔna la, administration publique kɔnɔna la ten tɔ de. Ka sɔrɔ ka n orienté, u ye n bila direction nationale de la géologie des mines na. An tagayɔrɔ man ca fonction publique la, an bɛ taa direction dɔrɔn la, direction de la géologie et des mines. I ye san joli kɛ o baara la yen? Direction kɔnɔna la, n ye ka carrière suivi normalement, k'a daminɛ n ka baara daminɛ san, ka direction kɛ ka bɔ yen ka tila ka taa ministériya kɛ, a bɛɛ lajɛlen na n ye 18 ans de k'a la, san 18. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la i ye joli kɛ géologie directrice ya la?
directrice n nana fɔlɔ n kɛra chef de division de fɔlɔ ye. N ye chef de division mun kɛ n kun ye chef de division étude et législation de ye. Je gérais le cadastre minier. Cadastre minier ye mun ye papier minnu bɛ di permis bɛ ta cogo min na ni mɔgɔ nana ni i mago bɛ dugukolo la pour que a ka se ka d'i ma o daminɛ an kun b'a fɔ de ma ko cadastre minier. Donc 2012 la n kɛra directeur kɛ adjoint n ye san 2 k'o la. 2014 n sɔrɔla ka kɛ directrice yɛrɛ. Donc n yɛlɛnna ten tɔ de dɔɔni dɔɔni fo ka na kɛ yen ɲɛmɔgɔba yɛrɛ direction de la géologie ɲɛmɔgɔ ye. N kɛra yen directrice ye mun kɛ n ye san 4 ani tila de kɛ yen nɔ. O de kɔfɛ n sɔrɔla ka kɛ ministre ye. I kɛra ministre fana ye, i kɛra ministre ye i ka o baara in de hukumu kɔnɔna la wa tari i kun ye ministre jumɛn ye? N kɛra ministre o baara in de hukumu kɔnɔna la parce que n ye n ka carrière n ye n ka tɛmɛsira in bɛɛ kɛ direction de kɔnɔna la. Donc 2018 o la i bɛ ka ala ka hinɛ la ka da yɔrɔ suma ko gouvernement o nalen gouvernement sigilen n donna o kɔnɔna la k'an kɛ ministre ye mun bɛ occuper dugukolo jukɔrɔ nafoloko fɛn bɛɛ lajɛlen na. Baara nɔgɔyara i bolo? Baara nɔgɔyara n bolo. Sabula i tun b'a kɔnɔ ka ban? N tun b'a kɔnɔ ka ban. Ayiwa n balimaw nin ye baro in kun fɔlɔ ye an bɛna bi ta baro bila yan nɔ. Ayiwa an bɛ rendez-vous d'aw ma juma wɛrɛ nata la an bɛna Hawa ani madame Lelɛnta ka nin baro in tɔ lase aw ma. A k'an bɛn juma wɛrɛ.